Alors le Balman a commencé à les politologues de venir comme Balima ko Francis président Emmanuel Macron a bora ka fossa non ko opération Barkani ko bana maliko la peu Balima anya ba seben na femme mo be tekere fala ko Francis be da ka sura sula boya non Balima complot du ba de be no mena complot nya fa be la jele kalame ay vidéo ay a partager colonel Assimi Goïta ni beta irisu no fait ta irisu no fait Francis ya fo ka da kumika Francis Sourassou Francis présent élection présidentielle de Benaske Francis aye kuma ina me politologue de Bekafo aye bigini papier ta auka partager c'est très urgent et très sérieux aye partager die beka soro mbalimao Francis présent ko opération Barkan bana o korote ko Francis Sourassou bebe na bo Mali konna de ou bena Sourassou wera ou de fara ou yere kan o do ko songo malien de munumbe enjiga munumbe nous te colons ou ka grec colonna ou la angula famille. Francisco, pour opération Barkan Bana, ou ye ka togo de fali, mais Sourassou be toy, doni me bo Sourassou la, ou ben nani espagnol ou ye, ou ben nani anglais ou ye, ça sera une guerre par procuration. Ou ye mounye san non, anglais ou, allemand ou, espagnol ou, on de ben akeka Mali nord fasan, ou lube barake Francis de ye, olu be contrat signé oni Francis tche an ka dugukolo kan an faw dugukolo kan kira modenw be an ka dugukolo kan u global la Sunjata Keita Show be an ka dugukolo kan ma wɛrɛw de be kana an ka dugu feere k'an ka dugu ta ka kuta ye an yɛrɛ sigilen ɲɛna a bɛɛ be place ko kɛlɛ de la a siɲɛ tɛ Mali ko la wari ko kɔrɔ jɔyɔrɔ ko kɛlɛ place ko kɛlɛ bɛɛ ɲinana Mali kɔ Mali y'an bɛɛ ta di n'o de fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna te mogo dogoya mais billahi be tiɲɛ kɛ ni fɔ tiɲɛ fɔ mani malien de sinon ni mogo bain bebe Mali kɔnɔ Imam Diko be Ousmane Cheri Marani Aïdara be Francis kani jo aw fadugu la ka be mogo wɛrɛ ta ko Mali ta ko kalifa o la o b'a yira ko cɛ tɛ Mali kɔnɔ billahi o b'a yira ko u y'a yira de ko cɛ t'an ka jamana kɔnɔ u y'a yira de ko tigɛra an na ne kasira bi Francis nana don min na Francis nana ni opération Serval de Malien y'o de fɔ aw ɲɛna ayo nyele nese ube ka nyele ne be ka mogo caman de nyele faso denangolo ntese ka kene fe parce que comme ndogole be dogola ne be ka ta ka dadi malien ka ba kalama malien aya ta ka da nyakoro Macron te na Francis Sourassou la ba Mali kono de togo de be na fali ou be na nani Sourassou wɛrɛw de ye comme malien ko kute Francis fe malien be ko a ba la France malien clanche be ko a ba la France Francis be na ni plan flanant de ça non ou bien États-Unis ou bien Espagne mais américains ma so boulot frère ou bien ka américains américains ko te fait qu'il a do Sahel problème na américains ken mu demeni mara faire renseignement mais américains ko lu ka Sourassou ku te fait ou ka mele ni konna c'est ça Espagne Italie Angleterre Allemagne France be ko Sourassou de tassa ko ke ka Mali nord fabi ali semaine passée Espagne Sourassou do jigira Mali kono ou bien barake Francis Boussara. Fin beke, nous y en a nous chien qui dans le bétana et Francis, ou tétana Espagne. Francis ba bévi. Pour que ou toga bo anda, ou bien toga koramida, ko takuba, ko force takuba, ou bien ta mercenaire ou ta dien du bela, qu'on nous ke kanga noir fasano, ka Mali ke ou taï. Ka Sunjata Keita mode on to Mali kono de munu go ko le Sunjata Keita shuye jelu be kule muna e Sunjata Keita mode ne do ko olu eche ni mo bain bebe Mali kono ni mo bain ni ala mo bain bebe Mali kono Mali de boto fle malien dembulu Mali de boto fle antala billahi Mali de boto fle ambulu ta awtado ni ne kumana u ba fo u ba ke yele ko e parce que ibaro ma munte dien kalama u bolo ne be théâtre bo de la quoi urgent ne de y'a fɔ ɲɛna don dɔ la ngo Kidali bɛ na bɔsiana an ka Sourassou donna Kidali en 2000 an ka Sourassou Francis bana an ka Sourassou tɛ don Kidali 2013 nkulela u ye neni sabu tora ka teli kojugu ha Francis taara yɔrɔ nettoyer de armée malienne bɛ don o kuma aw bɛna aw ɲɛ yɛlɛ don jumɛn aw bɛna bɔ ko kalama don jumɛn depuis fêtere ba tile n bɛ k'a fɔ ɲɛna ngo Francis ma na n dɛmɛ aw bɛ k'a ye dɔɔni dɔɔni mais minnu fana bɛ Francis ka baara la olu tɛ se ka olu de b'aw tɔ bila fili la awa colonel Assimi Goïta ta irisu nɔfɛ an y'a mɛn tuguni bɔlɔlɔw sanfɛla la ko colonel Assimi Goïta ko a ko Francis ka to yan Assimi Goïta
Nous avons une diplomatie, mais c'est une erreur très grave. On a cherché Daniel Yera Kuma Kanadie. Abena Moufo, Agrément de la Canade, Français avec un média, et au la main. Bonsoir Serge. Bonsoir. Quel est exactement Emmanuel Macron? Il y a 3 choses importantes qu'il a dites, qui ont été dites par le président Macron. Un, c'est la fin du format Barkhane. En juin, on aura le calendrier. Au mois de juin. Au mois de juin, fin juin. La deuxième chose qui me paraît importante, et on le suggérait tout à l'heure, c'est qu'il faut l'affaire, la sécurité du Sahel ne sera plus l'affaire de la France, c'est l'affaire de la communauté internationale. Très important. Et enfin, puisque parfois on dit oui, la France est là, l'armée d'occupation, etc. Il dit, nous allons travailler avec les États qui le souhaitent. Donc voilà les 3 choses qu'il dit. On va avoir le calendrier au mois de en fin juin, au mois de fin juin, et puis la conférence de presse, comme vous le savez, se déroule actuellement. Les États qui le souhaitent, ça veut dire quoi? Ça veut dire les grandes puissances, mais aussi peut-être des puissances régionales. On sait que l'Algérie a du mal à s'impliquer dans ce dossier parce qu'elle ne le veut sans doute pas. Mais il dit non, nous allons travailler avec les pays du Sahel qui le souhaitent. C'est-à-dire que si demain, les Maliens par exemple, ou les Burkinabés disent nous ne voulons plus travailler avec la France, Macron va dire d'accord, moi je m'en vais. C'est ce que ça veut dire. Ouais. Serge Daniel, est-ce qu'on peut comparer à ce qui s'est passé avec l'armée américaine en Afghanistan? Malima, aye ne kuma mede. Faransi ba ka surasi chamana bo. Faransi be nani Espagne, Faransi be nani Allemand ye. Aye Mali Nord la jebi. Allemand surasu keleme ka Mali Nord fabi. Espagne surasu be katigi. Ali semaine passée, Espagne surasu do bla kataka. Mais Faransi bi de kaka mogo la bo. Ka anu mogo to bla nyona samno. Ou ye plan folo minke ou koko serval. Ou ye serval de bana ou yo to yelema ko ke. Ou ye serval de to yelema ko ke opération Barkhane. Sinon Mali ou be na Mali la domina ou koko serval di. Opération serval. To doron de yelemana. Faransi mata de. Faransi bena fait ça ka Mali fa mercenaire de là. A bene ala na krache. Ima Serge Daniel yera fo. Na commandant ou yera ka fait tiabra. Ko ni mo me fait kana. Ça dit que Faransi be ka Mali jago de quoi. Ou be ka Mali jago de 600 qui yala 600. Ka jamana mu ñonche. Non, OK. E be fait kana Malla. OK, ito ko diam no. Ami sarana ibe na Malla. O surasi fe na Mali konana. A kera nationalité fe nge. Ka be na Mali konana. Mali noir la. A bébé barake Faransi ou te barake ko terroriste kele ka ban ou te barake malien nye ou te barake ko Mali kele ka ban au lieu de sema armée ali sema kele mu flek kidali Faransi du armée Mali ma ma kla halibi mena amena fen to kala anga ta fait yoro lo be mo ira la ay na mede. Depuis 8 ans que la France est au Mali, les résultats ne sont pas là. L'État malien n'est toujours pas là, ne prend pas ses responsabilités, et donc il dit la France ne pourra pas tout assumer, ne pourra pas assumer autant de choses malgré le soutien des États-Unis. Évidemment, reste à savoir quelle sera la réaction des États de la région, parce qu'il y a un ras-le-bol par rapport à la presse. Comme Macron ko, kale segena, comme Mali gouvernement ko lute ka usebo ke, kale kelende kumbe ka Malien donc ni kisi faralima. Kale segena kale betara kale be Mali taka di a teruma no ye anglais ou ye no ye espagnol ou ye kale be Mali kalifa olla ko Macron ko Malien moins ko Malien on ye fisiri waledi ko Mali étaté son barama ko Mali surasu ko baneme barama ko Malien don te kale deme ko Franci torola ko tiere la ko be truda de be ka da ale kun kale torola ka segena Mali maw Franci ba do Malien chitou febi aye nu kuma ka mesano ou be galon tige san Malien aya koloshi Macron me fait qu'un anga président de Blagnogona. Macron me fait qu'un Assimi Goïta de Blagnogona. Macron me fait qu'un anga ministre de Blagnogona. Aïwa, Mali Nyamoro, Shogal Maïga, Assimi Goïta, n'avait Irisu ne fait, Aïta Irisu ne fait le plus vite possible. Macron me fait plan croix mon tracé. Billahi akadjugwa manifembe. Aïe Malien donc agenda ke. Ala be baraka do aula. Mais Shogal Maïga niveau qui me français agenda ke. Billahi ala bimanou. Assimi Goïta, président Assimi Goïta, ne ko kebe sama Franci no fait parce que anya semaine ko Assimi Goïta ko kale parler me ko ka baraka ni Franci Assimi Goïta o erano jugubani awa ko fle awnya korode so fle abolikene fle Franci ko ka be na togo de yelema Franci be na ni mercenaire de ye mais Franci matane o be baraka Franci de ala imam diko ale kelenga jama drom se ka kidali libéré Ousmane Serine Maran Aïdara, no kumana bi, Macron be yere ka salon kono me asite kuma, muna ote kuma. Ay to nyinga muna ote ka kuma. Muna osite kuma bi. C'est la question. Bekera bobo ye.
en façon be kati be kera bobo ye be nyina mali ko be mali blanc be nyina mali ko be akili bora mali ko ala ko e tinyeye seli e tinyeye ala bato e tinyeye mais ala ko anga kan façon fana fait e be seli yoromi ni terrorisme tara yenchi nintem maloya ye makoro peteni ka fo kale bena anga jamana ta ka kalifa mo werela ne dara ne kasiradi ne desara ka sinogodi kali chebaw toye ka imam digo toye ka Ousmane Shiri Marani Aidara toye ka Buye Aidara toye olu ka kule ko kele makoro dale maga salon kono billahi makoro va trembler mais achite ka kuma abema kunembe aflaw nyakoro anta odoya mais aya ta ka daw nyakoro a façon de fileto flaw nyana abe foko mali tira ko ka jonto mali be ci wati mina farasi nana bi mali ka wati na dego de kumbe de Ousmane Shiri Marani Aidara de kumbe de abe foko aw de klela ka kera ni nene ngaji bode nene tese ka sinogodi aywa malien na sigilembe anga wuli complot flana fana jume tukuni balimaw ubeka anga transition mogo kuni institution international bella de lembla nyogona bi Centrafrique karamogo Centrafrique chrétien nyamogo olu de farla nyogo ka kata fo président nyana ni diko ani Buye Aidara ani Ousmane Shiri Marani Aidara nolu wulla bi kata se asimi ambi kota irisu no fe ambi ko peuple bi ko asimi be wuli 24 heures irisu ka surasu be doya sono asimi ka foko asimi te ka baraka be ka barake o asimi be ka barake de allo dogo mbe video live la quoi kibara do de bia ok kambe donc balima o nouvelle de be ka fo obela jelengena anga bonya be diko ka anga bonya be Ousmane Shiri Marani Aidara ka anga bonya be Mali mogo ba bela jelenka mais billahi Faransi fila kanga jamana de ta ka sous-traité ala sago au sago mbalimaw yani nga bokuma la mena Serge Daniel ka kuma kala une dernière fois yani nga bokuma la ayere kala je Serge Daniel be ka mufo ani Faransi journaliste. La France est au Mali, les résultats ne sont pas là. L'État malien n'est toujours pas là, ne prend pas ses responsabilités et donc il dit la France ne pourra pas tout assumer, ne pourra pas assumer autant de choses malgré le soutien des États-Unis. Évidemment, reste à savoir quelle sera la réaction des États de la région parce qu'il y a un ras-le-bol par rapport à la présence française dans certaines populations, pas partout, mais il y a aussi une crainte du vide parce que qui va remplir ce vide? Et c'est vrai que c'est difficile pour la France de dire nous sommes allés au Mali et dans le Sahel pour lutter contre le terrorisme, qui est devenu, dixit Emmanuel Macron il y a quelques minutes, l'épicentre du terrorisme depuis 2 ans, et dire on s'en va, on vous laisse vous débrouiller. Donc c'est vrai qu'il y aura sans doute des négociations. C'est pour ça qu'on n'a pas de données chiffrées aujourd'hui, parce qu'il faut encore discuter avec les partenaires occidentaux. Bon, Abela Djele ne kuma me samno de. Avec anga fama de Djelaki, comme Malien to ko responsabilité ta. Auda Français dans balikante don kidali. Français betla ki jokonno. Kasoro olu de be kani mogo be armée en contrôle. Ngol de marfa duma, ka marfa di sema ni terrorisme be ka fara nyon kan, ka malici. Français ni nana ko. Bébé ni kalama. Tout le monde est au courant de ça. Malama be vidéo bla or la mon boraka ni information de Auma le plus vite possible. Ana mu nyanga fama o fait, nous sigile me o ka wuli ki jo. Franchement parler, malien de anga ke mali fait ni urgent di. Wallahi urgent flatte temenika. Mali ne be ka bambulo tanto. Français be ka mali tremedi. Parce que ni kumana horo ni yere wolo de ba famia. Mamu te dien kalama ou tout toko sebenendo ou te kalon tle bonona ou tsega ni kumana nu famia aka giruma. Et tout le monde n'a pas droit à la parole. Tout le monde n'a pas droit à la parole. Orato malla filifilu beke mais le politologue taninga sigi be bonjiki ba de ma politologue ba nola. Mba be bisi, mbo bisi, be sendere au kankan. Ne ka giriko kuboro awa rien ne peut m'arrêter dans ces combats. Ni se mutu maraka irijambi klo perendi. C'est-à-dire qu'il désabonne ka bonga pasika ikataka. Je suis là pour les dignes fils. Mbe ya ka kibara di horo ni yera wolo de ma. Nte ya kibara di mogolangolo ma de. Ni tem fe taka ka bonga linga. O de horo nyai. Ni te horo nye fe mu mandi ibo de ibe gero de la kuma be. Donc soyons dignes. Ala ka mali boni ni dingen konana. Mbalimaw na bonya be bela jelenka horo munu be kanaje bi. Nu dale be kuma ina ay video en partager dien be ka soro. An tege di nyogo